kunafoni kumaba be talike c'est dans longtemps quand kren Coupe d'Afrique des Nations CAN Maroc bafel moni duru éliminatoire nyebla nyonga le duruna kan mi damine sinaraba novembre kalon le tane saba sam bafel moni nanina o de hokumu kono Bamako yan siningena alamisa Burkina Faso be Sénégal bismillah o nyonga be temps stade du 26 mars là ni ngena tane kono dana gosira abe damine o kulu kono no e groupe Elie Burkina Faso ni Sénégal be yi ka seben soro nanko akelinglena qualifiera ka ban CAN Maroc bafel moni duru kene kan kasoro éliminatoire ma kunche Burkina Faso fara Sénégal kan kuru tantan be bebolo nyongoda bena tan joro folo de no fait le duruna anit le orona kene kan abe so ga gelia doni Burkina Faso bolo bari kuna foni ya laban ya ira ko ale ka sedan tolantana cheduma duru joginendo otena se ka oni rota le duruna anit le orona kene kan Bertrand Traoré, Hervé Kofi, Gustavo Sangaré, Mohamed Konaté ani Dango Ouattara ka kunche ni Mali au Sénégal ta fédération nyamaya soye nyongodan kunguruni sigisen kan klefla nyongodan do wala sa ka Mali chebo fla Joliba Athletic Club ligue phase de poule la ani stade malien de Bamako kupu kafu phase de poule la ku seun dilu do ka nyongodan nu makono nunu bina damine ni novembre kalo ni labana nyongodan kleflo otana minye nyongodan kunguruni ye otana kari temene nyongodan klefla na betan sini araba nyongoda tile folo kene kan Joliba Athletic Club ye sesoro AS Iral de Bamako kan Chilufla kanankolo Joliba kanuna minye stade malien de Bamako ye ale sesoro AS Bakary Diandé Baroueli kan Chilu saba kele stade kanuna VOA Bambara Togo la Bamako Siaka Traoré Kala Selido.